Salam alaikum rahmatullah ta'ala barakatuh, mikasa sukasa. Toutes mes excuses pour tout à l'heure. J'étais sur le point de bannir quelqu'un et puis j'ai fait une fausse manœuvre. Donc, toutes mes excuses. Alors, on revient rapidement pour dire ceci. Le chiffre des victimes de l'attaque du camp militaire des Fama dans la zone des 3 frontières Tessit est passé de 17 à 40, combien est passé de 17, permettez-moi, à 42 soldats. Donc, comme je l'ai dit tout à l'heure, nous allons reprendre avec mes excuses les plus sincères, parce que souvent il y a des personnes qu'il faut dégager. Ok? Alors, toutefois que je veux une personne indésirable, la personne sera dégagée. Ne vous en faites pas. Je vais dégager la personne. Alors, Amnadam ni Tessit attaqué. Attaqué Mgela Tessit. État-major des forces armées Ireko, c'est complexe. Au Corée mouillé, au Coro, ko attaqué à planifier là, ni quand l'on y est, il sait qu'à attaque sous doke, ni te quand tu regardes. Au-delà, il faut un complexe parce que l'élément d'obé doit la fin d'obé doit la attaque terroriste attaque Gazaïti. L'onia were dona singoro. Bolo were tu me attaque kofe monte terroriste. Jamana were tu me attaque kofe monte terroriste. Parce que ma fait un agnon famille yorondola. Depuis 2 ans, Mali et France gagnent phobie. A Benam Romao, France itna Malitoy, Django Assimi. A ma Ben Romao, France itna Malitoy, Django Assimi. Odeato, Agnabe coloneli Duru Nuno photo l'en coffre. Quand nous fait, beaucoup de gens ont dit. Morokoteo, Jamana Koredo, Morokote, Horonya de Koredo, Faso Kano au Koredo, Mali Koredo, Aunana ni Miriam Ye, ni Doko Kabebo au Chela ni Sraore, Amba Kalamao, Abo Tigini Alache, Anta Kalamao. Abo tigini alache. Parce que Malion feneniye au mine nou bolo fly ni ala togori. Nimi ko kabi furi kabola. Ko kasraore tama. Ote chen noy, ote muso noy, oyo yereka ko nyini ko mana boala. C'est pourquoi il est important. Uga ke chugubela, uga to nyongombolo, uga nyongomeni bolo fly, uga ke nyongomfe. Nous n'y pas la dobe sera roka munti sera nyumai uka nyongon wele umo duru ka sigi ka kuma uka kuna wolo bala malika kuna wolo bala uka ben femba de do mali drontere mais femba de do donc ama nyunu fe uka ben o dade kadam bela Tessit attaqué kela Bilam nanadi ko sorasi tan ani wolonbla mais bilan wɛrɛ di la an tɛmɛna 17 kana 40 ani 2 la u nin bɛ ka bɔ mun de kama Maliko mais Tessit attaqué m'a fait ka n da maga la dɔɔni parce que n ye Dirpa ka communiqué kalan a yira la ko drone fla avion be bori ni pilote ta ko na be drone do
pangolo me bola yerema abe comme demsenu ka jeu vidéo aller be téléguidé aller be a fait même mon vrai boulot à centre de commande a se ka ke à centre de commande se ka ke la fiabou drone rep se ka pa c'est nous donc drone fla ko de bola nigérien fan fait kana tesiti kan ka gosi hélicoptère fait un symbole c'est ça mounou mek a wele ko terroriste est-ce que terroriste de dos ce sont des mercenaires déguisés en terroristes Odeato mo chama sala tesit kan kono atun dabola kama yere ka tesiti kan yere ka sadi surasi pe ku benni nagasi ku benni bola atun dabolo le kam muna mali koko fransikata donc kayira tant que ni francima siginkana mali tisa yere koro odeato kunu tarata jamana dunga wari kelege minam sanka di anga surasuma ambe asimi fo asimi manyabo mali wari fe ngama asimi de made ngate mo orema asimi manyabo mali wari fe asimi make yurgu mogoy nay mo jani transition ko fe nay ja niko kibe auditike nay ja drome kelen tala faso kesu kono ni ka foko ama fe kata ni de san a drome kelen tala papier kela la atra do fem fenena o fenen papier kela kana ka justifier a fene jamana de nyebala aya partager albi aya jezen aya tidara siga aya jezel dam Ode ato kuma chama be ka force sur la sine numa mais comme ne tout don debe mo kele ndoro de do uchela no ya asimi atonani ukanya fama mais ne tout don kuma chama be ka fo doma a chiero ala de badon a galo yoro ala de badon mais ne ba ngini anga sura soufe munu be fangala munu yere frembe keleke yoro la ani malien lebe albi anga haglito armée la angu blasra ni dowi donc kodo be anga nyongo famia o yoro la anga nyongo famia o yoro la Francis Kali Kaba ke chogo bela kayira Mali la ko Mali tu mangante ka foko lukata ayira la France la ko France kata ko kela la maluali de o kela la gauchelier o kela dogoya mai o kela Mali ka jamania parce que France ka chidendo be no lu toko Alassane Dramane Ouattara comment Bazoum, c'est ça? C'est quoi? C'est Mohamed Bazoum et Mahamadou Bazoum. Je ne sais pas son nom, c'est quoi? Le président du Niger, là. Je ne connais même pas son nom. Bazoum et Sall. Macky Sall. C'est eux qui disent qu'il y aura un vide sécuritaire. Et alors, Frafinde, subhanallah. Oria toanga senge bani abe gelea. Ko Frafinka bo senge ngonoa. Billahi abe gelea. Mali kele tise ka Frafina senge bao. Mali bise ka do de ka yere tala. Mais ni Frafimbe kube miri comme Alassane Ouattara. Ani Alassane Ouattara te ni mogore nana Alassane nona mu miria ni Alassane miria ta ekeli subhanallah ani problème de benyona. Et c'est ka sika foko ça dit ou day flade. Non, on sait qu'en la sécurité du Djamana vraiment la sécurité c'est d'abord l'affaire même du pays. Mais si c'est l'affaire du pays, le Mali décide de prendre sa sécurité en main et vous dites non, il y aura un vide de sécurité si la France n'est pas là. Ote kangala flaya. Kononi France itara dronko e ko cheni kela. Ko cheni kela. Oyo lukuma chogore. Mais olumbe France ka chila.
pour que France fana be kuma kam fo pour que akase ka basigi donc système de blala en place un système mercenaire donna jamana nu kono en douce mercenaire chama de donna Mali kono ndela ka fo ngo anga frontière non c'est pas des frontières sécurisées bébé temeni damio o da dondo jome temenoy sura su mo be ka temeya sura su beta boni ko kono redro tu kono redro ka do jamana kono est-ce que patrouille be anga frontière ko kono munube est-ce que patrouille donc il sait ka dunda il sait ka munu kata boni rode ka do jamana kono oui kili mercenaire be sait ka do ali vol régulier là Mune kela ou ye do de ure habillé couure la be ina fo ou ye terroriste et bebse la de maquillage bebse la qui est maquillé au corps de cas terroriste fanindo qui est habillé comme terroriste force spéciale ou ke kuma be namadane ga kuma la ka exemplaire do irala et les films sur l'Irak, l'Afghanistan, le Pakistan, la Syrie, il y a un film de la dire comment Américains, ou vous êtes habillés comme terroristes, quand de terroristes ou tchèla. Donc c'est très facile qu'il est habillé comme terroriste, qu'à attaquer, qu'à faire terroriste de dos. Tessit, où il y a drone wouli, quand anga kan ka goshi ka bantuguli ka terroriste les supposés terroristes do fenbe ka dugono mo goshi c'est-à-dire l'attaque était complexe c'est qu'il y a eu des attaques simultanées quand be ka bo drone bolo terroriste be ka dugono ro fene la chauffer militaire ou tisse ka bo parce que hélico d'offren tombé ou beka buntilike ala yere di kala survivant munu ni matwa la nou jogina parce que mo jogini tiala la chama jogini ni tala hôpital la nou sala sur le champ où tu chiffres m'folu de sala sur le champ mais d'autres ou ye ka comment faut la ko do maye bon d'autres jogina ka jogina je crois que chama fenen salo kon la parce que drone mini bugo yoro drone willa ka bomi 600 angongo fait mambulo radar bambulo ndela ka akuma fo mais sigi akuma kan tuguni so nga continue nga kuma manyini ala fe nga sura su wala ku daro smogro ala ku daro smogro uya ko kitib na la ka kiti no yoy a fait flâner, comme annoncé, des drones français venus du Niger. A Savani flâner, ne dire pas Reda Lakande. Venus du Niger avec deux autres en RFI là, deux autres aéronefs de combat et kamikazes ont pilonné le camp de Tessit dimanche, tuant 17 militaires et ciblant des civils pour faire beaucoup de dégâts, encore le piège de la France. Donc, avion nani, dronier camp pilonné, avion tofla, ou y kunshi du gonoroma, kata bolike, mochama mse ka satchugomina. Ni droni bola Niger de Kanea. Ambado terroristes font boulot mais terroristes de là qu'a drone utilisé une fois pour la première fois terroristes drone utilisé c'était en Syrie à quelle Syrie en 2000 combien là je me rappelle plus de la date c'était en Syrie depuis bola là terroristes commencé là qu'a drone parce que drone sani ka gele terroristes fini à chouin. Même sur le marché noir, ce n'est pas facile.
mais nous bolani drone nous yorojuma terroriste munu be on bugo ani munu be nyogona munu yi keleke mina choué ka bo Libye kana aw dan bala ko drone bu bolo à tel point ko bi se ka Mali attaquer ni drone ante nyogo yininga ka nye drone bolami o de ato anya fo ni be provocation de. Donc le Niger sert de base arrière. Donc le Niger sert de base arrière. Niger est aujourd'hui une base arrière pour le terrorisme. Donc Niger de terrorisme car to aga dugukolo ka obe drone ni avion la wuli kana Mali attaquer kasekata. Parce qu'à Niger nyana ko Barkan ba fait. Ko accord de défense be ani jonche accord de défense be ani français. Donc ni Mali et Niger attaqué, l'accord de défense automatiquement est mis en marche. Est-ce que Klubenga Kumala? Mais c'est gaga. Niger aujourd'hui, Niger qu'elle a comme base arrière, comme Côte d'Ivoire à l'époque en 2002. Le Burkina était la base arrière. Donc, rebelle ou to Burkina de cas, Abidjan attaqué, Kagbago le rento visite là en Italie. Donc, Niger, avion nani de Willa Niger, drone fla, ani avion de combat fla. Kou kunshi tesitima. Ma fongo ni terroriste c'est ka drone sur le mais drone sur mon Willa, les drones de combat, terroriste mon Mali Nord là, à setouiller ou tissé ka sans la technologie ils peuvent pas. Anga nyoko nenge dabala ou tissé. Gausso, je parle s'il te plaît. Donc, voilà la réalité. Voilà la réalité. Parce que Niko, Niba, Anganyongo Yiningala. Amadou Koufa, drone be Amadou Koufa, bolo bika be wuli ka Mali attaqué. Drone be Yag Igali, ou bien Yaga Agali. Drone ba bolo bika be wuli ka Mali attaqué. Dans le drone bibolo, il faut que tu aies une piste de décollage, une piste d'atterrissage avec un lieu de un hangar ou biseka Djoromna. Donc ça veut dire que PCB terroriste pour le Niger, au cas de drone, il y a quoi? Mou? Bon, ok, après. Donc, posez-vous la question. Il faut une piste d'atterrissage, une piste de décollage et en même temps un endroit où il faut mettre les drones. Drone ou te wuli yoro bete. Je veux bien savoir dans le Sahel, dans le nord où ils vont avoir. Enfin, je parle des drones. Je ne parle pas des aéronefs qui sont bien posés. Je parle des drones. Donc, les drones viennent du Niger. Donc, le Niger sert de base arrière pour attaquer le Mali à partir de drones et d'avions de combat. Non, Yag Agali, le rebelle malien n'a pas les moyens pour ça. Amadou Koufa, le criminel terroriste, il n'a pas les moyens pour ça. Il n'a pas assez touillé. Amadou Koufa, c'est taillé. Mon beta, comme Moroka, Zakati Sara, ou beta do Moroka, ka Bengali, ka Moroka féminin, ou Danimba la Bengali, la Mounouben, war Jumanebe, ni Fembo le Bolové Bengali. Oui, Bengali Mounouke Kosananta, Bekalama. Fembo le beta Bengali Jumanege. Mais au moins, Yag Agali, donc ça veut dire que Ani Amadou Koufa. Donc ça veut dire que Amadou Koufa ni français ni Niger de Benala. Parce que avion nous ou bola Niger de Kanaboukodike. Ode Irala. Avion Nanini, drone fla, ani avion de combat ou bola Niger Kanaboukodike. Donc ni Amadou Koufa. Donc ça veut dire que Amadou Koufa est d'accord avec le président du Niger. Mais d'où il sort cette technologie-là?
a setaye a warta bulanga nyongo nenge dabla Amadou Koufamana qui est terroriste tchogo tchogo ni kelini hatissé Yag Agali c'est la même chose. Donc c'est le Niger et la France qui ont attaqué le Mali. Alors, on va me permettre que Assimi Goïta Kakodola. Assimi Goïta Ko. Voilà, plus de 48 heures après l'attaque du camp de Tessit, bon, qui a fait 42 morts du côté des forces armées maliennes, le président de la transition annonce sur Twitter avoir eu un entretien téléphonique avec le président russe Vladimir Poutine. Ani Poutine est comme un fou dans ma marola, mais aya ira ni Poutine kumana. Keita tu ne munu fo. Keita ko. Manini Mali autorité fait, manini Assimi fait. Ngo Mali ka kono djeya Rusouye pour ganga se katanye. Nyakuma fo. Nyakuma fo ngo Mali ka kono djeya Rusouye. Fin sabakela. A fin sabakon la. Keita kelintere Malien Beni Ouassara. Keita e Malien bek dalakan de fo. Keita kumalani Malien beri togoy. Nkante munu yuga jamana janfan kantoma. Les traites nkantoluma. Jamana jugu nkantoma. Faso jugu nkantoluma. Mais jamana denibi yere donc yi malien. Ibaron ko do be donc kumalani ni bekeli na to. Ngo Assimi afleni. Ngo monsieur le président. Il kono djeya Rusouye. Monsieur le président Koumani Rusouye. Monsieur le président, on a beaucoup coopération militaire kono, on a tas d'accords de défense kono. Monsieur le président, on a koke. Alhamdulillah, président Assimi Goïta, Keita kakuma te, mais areka hakinata ni Keita kakuma ou bebitani nyongoye. Assimi, un ambassadeur Djoumando à comme Mali ni Russie ou Bénin, ka relation ou ka coopération, ka domaine ka élargi, ka wala vraiment ka ko sigi kolo ka Mali ni Russie ka siki bol di nyongoma ina fo fengele au communiqué Russie yo bla Djouma temeni a jalanye nyakuma fo oyi au coffre anana avion soro keleke avion ni keleke hélicoptère Nyinda Magolabi, Moshika Naga Kumakana, Oboa Jaka, ni ala sonama, Tliflanina, terroriste Ubinadon, Kokobesina. Ubinadon, ni avion coro de dos, ni avion d'entraînement de dos, Amanaka Sugo, Ante Siga, Amasa Kuka ke ornemayo. Sanunte ka foka sanaka be dukana asana fendo de kama asana barado de kama nabna na silaka barala ube nat na saka barala antno don na sankun ni na fabala ni na fatala antna don albatros na saba ani Sukhoi 25 kg donc angala jeke parce que kele fenembe Assimi moko hakilimane bina ni yoroni fo awi avion munu sanani ma fo avion to bina lede parce que nyekuma kam mais avion sana abe à peu près abe kemebo donc au bishegi donc ko kabe kani kememaja avion konla Sukhoi nunu dernière génération olu beba la de mais ni yoron dobi ma fango famia kanye Mali jamana yambeta de terroristes bega be yorom ni yorom munuka an balma de do an bay jamana kili abe fo an be ma ko malien ou bien ni itera avion sugudota américain yake anga français au flé français wila nuka mirage Kadhafi kama ou ye libichi la wa libimachi au beba kalama libichi la américain wila nuka F16 F18 ou ka avion djuguba nunu ou ka fantôme nunu wila nu
u ye siri ci wa u ma siri ci u ye siri ci Poutine ye mun de kɛ Ukraine Poutine ye ni avion dennu ɲɔgɔnna de ta Ukraine avec des points ciblés Poutine ma Ukraine ci koyi Ukrainien yɛrɛ jogo de bɛ kan k'u ka jamana ci sinon Poutine tɛ dɛ Poutine y'a daminɛ ni dépôt d'armes ani dépôt de munitions a y'a daminɛ n'o de ni avion ni ninnu ɲɔgɔnna ye mais Ukrainiens Américains ni Européens a bɛ Poutine ɲɛna k'u bɛna hakili sɔrɔ u nana don ni hakilina wɛrɛ Poutine fana ko d'accord n'o de don an ka sigi k'a lajɛ u nana kɛlɛ pousser donc a conséquence de ni Mali Assimi tɛ se ka Mali ci ko parce que a bɛ ka terroristes gɛn Assimi tɛ se k'o kɛ o Assimi tɛ se ka Mali ci k'a bɛ ka Amadou Kounfa gɛn k'a bɛ ka Amadou Kounfa ɲini k'a bɛ ka Yaga Agali ɲini donc Assimi ye avion de san fɔlɔ avion b'a to an bɛ se ka dangaden kafiri ala ɲɛsiranɲɛ bali ninnu sitana ninnu jalamaden ninnu an bɛ se k'u gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ cogo min na a ye avion san o de kama a avion ninnu c'est des avions de précision i bɛ se ka hali bonni kɛ carré kɔnɔ sow bɛ t'u nɔ la Albatros ninnu i bɛ se ka so dɔ filɛ ka terroriste to a kɔnɔ k'u bon o so kɔnɔ a kɛrɛfɛ so ninnu hali ni bombe ci kan fɛnɛ mais fɛn tɛ k'olu la mais avion bɛ avion na n'i y'a bila n'i ye a gosili kelen kɛ a bɛ carré bɛɛ raser ka bɔ yen Mali ka kan k'o san terroristes kama wa Mali b'u san k'u mara jamana wɛrɛ de kama ko Mali tunu san o ma fɔ dɛ hali n'u u marani bɛ yen ni jamana wɛrɛ ko a bɛ ben Mali kan Mali bɛ wuli ni o de la mais sinon ninnu u ka fonction min ye u ka bunteli kɛ village kɔnɔ ville kɔnɔ dommage c'est-à-dire tiɲɛniba kana se jamanadenw ma c'est pourquoi ninnu ta la ninnu ma ta fɛn wɛrɛ kama dɛ n y'a fɔ tuguni bi n ka kuma la n ko a entraînement ka teli a boli faamuyali ka nɔgɔn a avion a maniabilité fɛnɛ c'est facile a bɛ se ka tiɲɛni don terroriste kun ka sɔrɔ a ma gasiba lase jamanadenw ma mais i tɛ se k'a fɔ k'i bɛna terroriste kɛlɛ k'i yɛrɛ ka jamana ci o senfɛ Assimi tɛ kan k'o kɛ o a tɛ kan k'o kɛ mais président wɛrɛ tun bɛ wuli ka kɛ kɛlɛ naloma kɛlɛ sugu bɛɛ an ye Américains ye olu min ko k'olu bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ kan an y'o baara kɛ n'o ye Syrie ko ye an ye Français baara kɛ n'o ye Libye mais an ye Assimi baara kɛ n'o filɛ Mali kɔnɔ c'est vrai fɛn tɔ ka n'i y'a ye parce que baara fɛnɛ i b'a kɛ ni hakili de baara i b'a kɛ i bɛ jugu bunte en même temps k'a kɛ cogo bɛɛ la jamanadenw k'olu fɛnɛ kisi donc i bɛ ka terroriste gosi i b'a kɛ cogo bɛɛ la ka jamanadenw la kisi donc kɛlɛkɛminɛn bɛ yen n'i ko k'i b'olu ta terroriste kama jamanadenw yɛrɛ nin bɛ to a la donc marifa bɛ yen avion bɛ yen n'i b'o san i bɛ jateminɛ kɛ n'o de ye Assimi ma avion ninnu san kun fɛ o mɔgɔ tɛ kan k'o yɔrɔ a ma san kun fɛ Assimi ni Russiw ka fɛn technicien ni an ka Sadio sigila ka kuma constructeur ninnu u ko avion bɛ avion la n'a y'a ta vous allez parce que c'est des terroristes a bɛ n'aw yɛrɛ ka jamanadenw faga donc prenez des avions a bɛ se ka terroristes faga ni mun ye pour épargner la vie de la population malienne o de kɛra ka terroristes bunte Bamakɔ k'a sɔrɔ u y'i jɔ u b'o terroristes jɔ u b'a ni u b'u ni minɛ o la k'a sɔrɔ fɛn ma kɛ e la donc on remercie Assimi Goïta pour le choix o kɔrɔ tɛ ko avion wɛrɛ tɛna na o den bɛ wolo bi est-ce que a ɲi bɛ bɔ a da kɔnɔ bi ya den bɛ wele bi den bɛ wolo bi est-ce que a bɛ taama bi ya n ko dɔɔni de don Assimi ye jamana sɔrɔ cogo min na an bɛɛ b'a kalama ka na jamana bila ni niveau la bi alhamdulillah an bɛ Ala fo k'Ala barika da ka Assimi yɛrɛ n'a jɛɲɔgɔn fo alors donc Assimi ko kan ni Poutine kumana Assimi m'o fɔ a kun fɛ o ye kelen filanan n y'a yira la n ko attaque ba minnu tun bɛ k'a ka kɛ n ka attaque tun tɛ k'a ka kɛ gansan dɛ attaque k'u nɔrɔ ɲɔgɔn na k'a kɛ kɔrɔ dɔ de b'a la parce que Mali tun ka kan ka financement dɔ de ɲini sur le marché de l'UEMOA à hauteur de 270 milliards à 270 milliards a bɛ fɔ yɔrɔ dɔ ko là où il y a les bruits de bottes l'argent ne vient pas là-bas. Donc le Mali, où tu m'as fait qu'à Mali, il a que le Mali est un pays instable. Mali bas sécurité. Motse ka juru do jamana la jamana mba masigi.
oui warñina bebo donné ake tatoy ay warñina beñini ay homme d'affaires beñini nga jurut siga to jamana la jamana mbasiginite jurut siga to jamana la mangabe jamana mkono jurut siga to jamana la gelabe jamana mkono mais alhamdulillah rabbil alamina ala ni ci ala baraji malgré tout Mali bola sanction kono Mali bola embargo kono Mali ni terrorisme be dongona attaque be kakake Mali yaka bombe la mois marché ga moko girna ka tari ina fo di ibaro ni di bon c'est ça numéro be giraka Mali yaka bombe la son Mali ka bombe la Mali a lancé follow Mali a lancé Ronim la moko girna kata uyata le Mali a réalisé une opération de 102%. Mali est 277 milliards au lieu de 270 milliards. Mali m'a robé 270 milliards là. Ah, il est tout. Un document mémorial. Il y a baisse. Avec un ministère de l'économie et des finances, avec tout cas Citica. Mali est milliards kemefla, ani biolomvla, ani wolomvla. Mali tout m'a robé milliards kemefla, ani biolomvla de là. Moro girina Mali ka boneka. Ko kelebo jamana kono. Ko terrorisme bika ko jamana otolawo moye Mali ka bon tamoudi kama. Moi c'est la question que je me pose. Donc le Mali ou voilà non le Mali est isolé. Chogali Kane Mali est isolé là Mali Donat Mali est isolé comme un pays isolé peut avoir 277 milliards kemefla ani biolomla ni wolomla milliards wolonvla de yelenaka Mali tu marobe milliards kemefla ani biolomla de la parce que Mali ma jurumi Mali la au milliards kemefla ani milliards bioro au juru de tume Mali la Mali kan ko juru de ça donc Mali tara mois marchika à quoi marobe milliards kemefla ani biolomla normalement Mali ka juru sera bebe milliards kemefla ani bioro de ma donc Mali milliards wolonvla soro aka nyinita sans fait. Mais comment Jamana on dit voilà un pays pauvre, voilà un pays isolé, voilà critique karata, voilà karati. Mais le Mali a réalisé 102%. Alhamdulillah. Amanga ministre le ministre de l'économie et des finances. Très bon ministre. N'est temps sur mais un ministère là. Je dis je veux saluer le ministre parce que c'est un ministre qui est bon. Piège dit aller bolodé. Mais il est bon. Ouattara faut venir prendre les leçons ici. Nietzsche avait fait non. Abe Fendon, ayi baraka abe Fendon. Alors donc, nya yirlango attaque fait tout me kala de attaque ni de tuer ka Mali bali Mali marobi warim na Mali kana seka war soro Mali ka dese. Attaque nunu kolo wara kuntala ka yirako Mali le Mali est instable. Francis ka idée, Alassane ka idée, Bazoum ka idée, Anye Nike na kela Mali marobe pasu bet ma ko jurut me Mali la Mali kan ga juru sara. Donc na Nike Mali be dese ka juru sara. Ni kele tere a preuve be mbolo preuve be aya haklis mena. Kofe Mali ni ivoiro nga délégation nyongo sorom ke Togo. Aya hakili toala. Ay ni kuma la mekanye. O yo nyongo soro Togo. Ministre de l'économie et des finances a une délégation. Vous allez. Aya nini Togo ministre de l'économie et des finances fait comme on est mois nyamoya kuna. Ako n'teka fin de famille. Sanction oui la kabo Malika. Akoko oui. Embargo be oui la. Akoko oui. Akoko mune be bi ambe bibimna. Muna mois ken me kako gelea Mali banki ou bolo. Imoa kenbe albi ka Mali bangu ka konti ka bloqué. Donc Mali ministry ani Togo ministry yo kuma muke RFI de bola ni kuma e ka kuma chu akanga ka kuma nyalama ko no ko Mali be ka chantage ke ko ni 49 mercenaires munu minela ko Mali be ka chantage ke Allah abu nyira ko chiet na bangeli akara ta keita la ay ne toy ayake alakama ayin toy ma nyini au fait ayake alaw tala masakama abe chiengini dila ay tayre informé billahi asevenimbe nama jala nim dombaga ba bolo aye weleli ke ministère de l'économie et des finances là à Koko on ne demande pas de faveur ante faveur nyina mais qu'elle était soit appliquée. Le Mali n'a jamais demandé de faveur.
Mali que je ne comprends pas. Mais quoi fait de Mali n'a famille ko Alassane de Kembe qui sénaga. Alassane il sénaga mouna parce que le gouverneur de la BCAO c'est Jean-Claude Brou. Jean-Claude Brou allait tuer CEDEAO, président de la commission de la CEDEAO, c'était Jean-Claude Brou. C'est un Ivoirien. Jean-Claude Brou de tuer Assimi Dogoya. Jean-Claude Brou de tuer Kamali Dogoya. Jean-Claude Brou, au de autant où les CEDEAO connaissent. Jean-Claude Brou, c'est l'envoyé d'Alassane Ouattara au niveau de la BCAO. C'est le gouverneur de la BCAO. Donc Jean-Claude Brou, on ne veut qu'à Géléa Mali Bankou Bolo. Mouna, parce qu'il voit mercenaires Mounou Douna, ou va essayer, parce que Alassane Koumaro Forêt, Alassane Ko, on met courant tigre, et puis, on va utiliser d'autres moyens. Si on ne libère pas nos 49 soldats, est-ce qu'il y a comment de gagner? Non, il y a partagé, je ne suis pas content. Avec un qui me rend du souk sur le à partager. Mali Betunganga connecté ici ça. L'équipe te foi yorobé, avec foi yande, yan, il n'y avait pas que d'aga kenelega, atata meilleur. Mais c'est qui kumaka. Domina Ivoire ni Malien yon sur Togo. Ou yaïra, koni nous m'a libéré. Kobe courant tigé, ani kobe na mesure were tatuguni. Mesure were minata, o de flèche sénani. Mali ministre de l'économie et des finances, n'y a galon dans la quand vous voulez à un bureau là, je vais aller demander publiquement pardon. N'y a galon dans le ministère là. À quoi il a rencontré le ministre de l'économie et des finances du Togo, à Nokumana. Au cas comment quoi fait? À quoi Kouka Kumani BCAO gouverneur, au cas Kumani Umwa Nyamoroy, ko au te faveur ni na moro fede, mais charia commis ce qui revient de droit au Mali qu'on a appliqué. BCAO Bemouna face au Mali, c'est pas bon. Donc, Alassane a mis sa menace en exécution. Donc, comme c'est le gouverneur de la BCAO, il s'appelle Jean-Claude Brou, c'est un Ivoirien. Donc, il faut que au cas Mali Bankou bloqué. Mais, Alassane, on va utiliser d'autres moyens. D'autres moyens, Tessit attaquer là. Tessit attaquer Ani. Anga Bamako, Senou et puis Kati. Koro Flatala, c'était pour bloquer Mali. Nya foye Mali est milliard qui met flani biolom lani wolom la moussoro bi. Objectif de tuer comme Mali empêcher parce que le marché financier le marché financier ni kobe tandron warbe boli ni mangambe warbe boli. Ni djihadisou tiala warbe boli. Investissons tout cas drôme kele do jamana shila ou mada jamana na kapse ko ka warsa. Mais beyaka ou ye juru de malla. Ibi ala de fou. Ça dit niere Alassane Sigila mais Chris Yapi nga petit parce que j'ai l'habitude Chris Yapi je te mets en mission. Bon Mali warim sorone ta enquête ka Abidjan palais là. Abe Alassane Kumakame. Boubou Sissé avec un moufo ou signi ça dit ou beb il n'a faut son ka père au kono Alassane Ouattara Boubou Sissé ou fin B moi ne be yinu ku be faga muna Mali sera ka ne war soro mais ministre me baraka da kungolo kany 6 ans angana ndamba ka soro si nununa anyi war ko kumake ala o nogani Tessit Aka attaqué la Tchoukomena, Niger de l'eau. Donc désormais, le Mali sait que le Niger est la base arrière du terrorisme au Mali. Barkan de gars dronou willa kam Tessit quand attaqué. Plan de vol tout moubolo. Parce que le terrorisme moumé mal là, a compétence tout là, a connaissance tout là, a war tout bolo. Anga nyongo nenge dabla. Terroriste. Je sais de quoi je parle. Le financement des terroristes en Mardon. Mais ni Bouma ou Tissé. C'est la France, le Niger, la Côte d'Ivoire. Avec un moindre coût, Macky Sall, pas le Sénégal, mais Macky Sall. On n'a qu'à être réaliste. Anga Singana,
an ka segin an kɔ sɔrɔsi minnu minɛna ko communiqué dɔ kɛla mais n t'a communiqué m'a kalan ma foyi mɛn a la fɔlɔ mais n bɛ se ka mun fɔ aw ye document dɔ bɔra a document Chris Yapi de y'a document publié a document kɔnɔna la a jɔ n bɛna nin yɔrɔnin lajɛ a document kɔnɔna la an ye contrat de ye contrat mun on a vu un contrat mun tɛmɛna société SAS ani Côte d'Ivoire gouvernement cɛ subhanallah n k'a kɛla maloyaliba de donc bɛɛ bɛ ka k'i basé élément dɔ de kan n'a bɛ fɔ o ma ko national support element Alassane ko ko ninnu nana mission officielle la u nana MINUSMA ka mission na nkalonfin tiɲɛ den kelen t'a la wallahi billahi tiɲɛ den kelen t'a la document y'a yira a document n y'a partagé a document bɛ yen document y'a yira a document filɛ nin ye a document y'a yira partagez je vous en prie a y'a partagé document ye mun na document bɛ yen n bɛna essayer ka document ɲini j'espère que n bɛna ye a document y'a yira ko Ivoirien ani SAS contrat tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ chef d'état-major ani SAS directeur o ye allemand dɔ de olu fila de ye contrat signé mais contrat kɔnɔna la contrat nin ye piège juguba de mina contrat nin a b'u ɲɛna ko mɔgɔ tɛna a faamuya mais n bɛ contrat nin walawala sisan ka da aw tɛgɛ kɔnɔ contrat nin a y'a partagé contrat nin Ivoirien donna contrat ni kɔnɔ ni NSE de élément national élément support mais n'i ye national élément support n'i y'a kɔrɔ ɲini k'a kɔrɔ dɔn fɛn min de don national élément support principe dɔ de don Alassane tɛ se ka Ivoirien ka sɔrɔsi ta k'a bila société privée si tɔgɔ la NSE kama mais Ivoirien ka soldat ou tun kan ka bila uniquement je dis bien uniquement Ivoirien ka sɔrɔsiw yɛrɛ kama donc u tɛ se ka baara kɛ ni société privée si ye diɲɛ kɔnɔ tant que ni Ivoirien u ye parce que Côte d'Ivoire ye mun de ɲini ONU la u ko comme élément b'an bolo Côte d'Ivoire an b'a fɛ ka kɛ national support élément an b'a fɛ ka kɛ o rubrique kɔnɔ u ko problème t'a la comme élément b'a bolo Mali kɔnɔ a bɛ se k'o kɛ donc Nations Unies y'o yamaruya ni o sira di Côte d'Ivoire ma au lieu de sisan Côte d'Ivoire a ka sɔrɔsiw ta k'u bila sɔrɔsi minnu bɛ Mali kɔnɔ 850 au total au lieu de k'o ta k'o bila o sɔrɔsiw ka disposition u ye mun de kɛ u ye sisan u ye contrat signé ni société dɔ de ka ninnu utiliser comme vigile comme sécurité i n'a fɔ société de sécurité donc u ye Côte d'Ivoire armée ka contrat signé u ni ɲɔgɔn cɛ NSA ka kɛ Côte d'Ivoire armée kɛla sécurité de société de sécurité u ni kɛlɛkɛminɛn min fɛnɛ donna n'i ye contrat kɔnɔna lajɛ contrat m'o fɔ u ni minɛn min donna avion fa kelen c'est-à-dire avion cargo ni minɛn min donna n'i ye contrat lajɛ contrat ko marifa bɛ se ka k'u bolo u ka pistolet ani AK-47 ani u ka mobile de patrouille mitrailleuse bɛ k'a sanfɛ a banna mais u ni avion cargo mun fana kɛlɛkɛminɛn na ka don contrat m'o fɔ parce que u ka contrat kɔnɔna la Nations Unies ko k'olu ka fɛn tɛ mais a contrat u tun bɛ Allemand de kama parce que Allemand bɛ nin fɛn kɔnɔ a contrat c'est-à-dire kojuguba de parce que a société u ye hôtel jɔ donc hôtel min tun jɔlen bɛ aéroport kɔnɔ u ye hôtel min jɔ ni Allemand bɛ si o hôtel kɔnɔ ni Allemand bɛ jigin o hôtel kɔnɔ ni mɔgɔ wɛrɛw bɛ jigin o hôtel kɔnɔ donc Ivoiriens ka soldat olu de kɛla garde corps ye olu de kɛla sécurité ye k'u ta olu de sigilen bɛ ni hôtel da la ka hôtel ni garde subhanallah Alassane Ivoiriens faga dɛ donc n'i ye contrat lajɛ u bɛ wari min yɛrɛ sɔrɔ
ani wari mi yɛrɛ kan ka d'u ma. C'est pas vrai. C'est-à-dire wari me d'u, ils sont payés par millions de d'u ma de chaque mois. Mo be wari mu sɔrɔ. Nta dɔrɛ n'a bɛ wa 200 yɛrɛ bɔ sɔrɔ sinuru. C'est-à-dire assurance tɛ foyi degeli tɛ. Donc Alassane Bardon, c'est pourquoi le problème il est trop complexe. Mali nana boa kalama ko nunu donani siramie autour de Siraï. Sharia sosola. Obse ka contrat signé chogodi ni société privée ka oka jamana armée la wuli kana do jamana kono sans pour autant informer les autorités compétentes de ce pays. Obse ko ka chogodi. Comment nana wuli ou nana munu saloni fonko ou balani document langole ko katanoe Cotonou, Togo, Cotonou, Bénin, pardon, au Tarané, Lomé, au Togo, Fort Yassimbeya la Dialé, le Koula. Fort Yassimbeya, document, il voit un document présenté, il a regardé, il a ri. Mais Mali Mbolanoutai, c'est incontestable. Sur tous les plans du droit, le Mali a raison. Mais comment c'est que Djamana a armé la Wouli comme sécurité d'une compagnie privée au Qatar, Djamana Ware, Djamana Don, Qatar ou le protéger. C'est-à-dire, Ivoirien de Tumeta, allemand, MINUSMA, allemand, Mounoubena, Barak et MINUSMA là, nous, Tumechi, SASK hôtel là, aéroport Kono. Ivoirien de Tuyoluka, gardien, et à la salle Ivoirien, mais tu vois, il y a des ignares, il y a des idiots, des irresponsables, des amateurs, des analphabètes, Niko Kibou Kalan. Niko kibu nyedele, niko kibu son haki nana, oube wili kaga kumalangole soube. Mais ni, ou ka nyanyini ngadon. C'est-à-dire, Alassane est fait de quai, pour dire la Côte d'Ivoire, ou il est fait de quai, ou il sera ni les Nations Unies fait, Kouba fait ka barake ni sera konna la. Parce que Djamana fait ka troupe be malikono, bebe baraka konna la. Mais en réalité, ou moi, au sera tama, ou yo au sera contourné. Donc, à Barak directement une société privée. Djamana wara militaire ou kana Djamana wara kono. Djamana wara militaire ou kana Mali kono. Kana quelle société privée donc gardien. Oh, Boni Marfa Badem donna Mali kono. A n'a pas tué Moundi. Pourquoi ils ont chargé un cargo d'avions, d'armes de guerre, qu'a donné Mali kono? Yoke Kunjumana. Mais c'est toutes ces choses-là, ni belle photo d'État là, ni document bel d'État là, kata di Fort Yassimbema. Donc, en allant ici, ça veut dire que les Nations Unies, Nations Unies, Mali m'a pas Nations Unies te comment? Mali m'a pas Nations Unies peut intervenir, mais Mali ba ka position, Mali ba ka tient des cas. Nations Unies c'est que Mali boka. Ni Nations Unies ko ka Mali boka, ça veut dire que le droit n'a jamais été respecté sur le plan international. Ça veut dire que les Nations Unies même ne respectent pas le droit. Mais les Nations Unies sont obligées de demander pardon au Mali. Ne pas écouter la grande gueule des Ivoiriens. Parce que tu me kumana, ou ka, ça dit, Alassane tu me kumana, avec moi mouneka. Mali bankiou, koku menekou serré, bessiaola, ou ka wari fefebe ka bloqué, alors que ce n'est pas une faveur, ou ka war de dos. Vous bloquez pourquoi? Donc, ou ka Mali bankiou war bloqué. Ou nana énergie ko be courant ko anana bo kalama ko kuma ke donc ou yu de on ko fe kana bangu utake mo folom bolani RFI ka kuma ne ma boni RFI to de mbolani journaliste de to mo folom mi alerte ke ne do ngo attention ou ba fe ka foko Mali be ka nunu mine ko Mali be ka chantage ke par rapport ko parce que Mali ba fe ko Côte d'Ivoire ka de me ko war do soro alors que c'est absolument faux. Mais au contraire, Côte d'Ivoire de Mali banque ou Kouka Wari qui a bloqué parce que le gouverneur de la banque c'est Jean-Claude Brou. Ni tiema fo mogoye c'est pas bon. Antenne ke kame nata, antenne ke kame warni. Mama ke jamana kanu de kama fasu kanu kama. C'est malheureux. C'est malheureux. Mais ni tchè sa tchogo, je me pose la question, avec sa tchogo maintenant, j'ai aucune idée. À la banque tchogo, je n'ai aucune idée. Et puis c'est quand tu as Congo, les banques là ont fait quoi? Donc comme ils donnent galon quand ils minent là, au lieu de reconnaître ton tort,
Tu demandes à Jean-Claude Brou, le maudit gouverneur de la BC, il est maudit, j'insiste, il est maudit 1000 fois. Au chef ne m'a fait Mali Bangui Waro bloqué. Amina siga kuma ka inshallah. Mais kibaronyma no be ani vocal do sorobi. Ko sugaro ko gelea bana Mali kono. Ango nya vocal soro. Nya vocal sorobi parce que le directeur de la commerce concurrence ou réunion gabi importateur est garanti de ko sugaro be Mali kono. Donc ko sugaro songo bena jigi. Donc on attend de voir. D'ici là, bonne soirée et à demain inchallah.